e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banangɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi ye juma ye septembre kalo tile 30 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma aw minnu b'aw sigi sanga a n'a ka wagati ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati selen a y'aw bisimila kunnafoni daminɛ la bi kunu alamisa septembre kalo tile 29 san 2022 an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye CEDEAO maaw ni ka olu bisimila kunu tile tɔ o kɔnɔna la min ni Gambiyaw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Adama Barrow ye ka taga se Ganayaw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Nana Akufo-Addo ye ani min ɲɛsinen bɛ Togolaw ka ministre bɛ ni a ɲɛsinen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔw ɲɛnabɔli ma ni o ye Robert Dussey ye ka taga se Goodluck Jonathan ma ninnu bɛɛ de kɔni tun bɛ anw ka faba o kɔnɔna la u ka nali laɲini yɛrɛ fanba ye fɛn min ye sa o de ye ka se ka ɲɛ sɔrɔ fɛn min ye Ivoiriyɛnw ka fintigilaka ma 46 mun minɛnen bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la olu bɛ se ka labila cogoya min na an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa kɔni ye ni maa ninnu ni ka u bisimila tako 2 o kɔnɔna la nka tako 2 bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra u yɛrɛ dama u ni ɲɔgɔn cɛ tako fɔlɔ yɛrɛ la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ani fɛn min ye Nana Akufo-Addo ye ani Adama Barrow an'olu kɔni ye ɲɔgɔn ye miniti dama kɔnɔna o la o kɔfɛ maa tɔ minnu nana sa an'olu fana jɛra ni ka kuma nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ colonel Asimi Goita yɛrɛ ka taa se Nana Akufo-Addo ma ale ni Adama Barrow yɛrɛ ma an'olu kɔni ye sigi ka kuma ni ka o kɛ l'heure kelen o kɔnɔna la sigi ka kuma min ni a kuma kelen a ma labɔ kɛnɛma wa o tilalen fana u ma ɲɛfɔli kɛ maa si ye kunnafonidilaw fana fɛn ma fɔ olu ɲɛna an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'u tilalen kuma la a kɔni taara u bila pankuru jigiyɔrɔ o la an ka bolimafɛn bolilaw ka syndikaw kɔni ye lɛrɛ 72 baarabila ni ka o sɛbɛnfura kɔni ka o bila an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ furubaca koɲɛw ma k'a yira k'a fɔ octobre kalo tile 12 ka taa se a tile 14 ma u kɔni bɛna baarabila ni ka o kɛ u ka baarabila in yɛrɛ kun ye fɛn min ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka tɔmi 3 laɲini kɔni bɛ yen nɔ o ma lasabati o tɔmi 3 laɲini dɔw de fana ye fɛn min ye o de ye an ka fintigilakaw n'o ye an ka ba polisilakaw tɔnbolomaw ka taa se douane ale ni eaux et forêts ma olu kɔni ka laɲini u fɛ u ka se ka u la dɔdɔdɔli ni ka o dabila ani moto taxitigiw ka taga se fɛn min ye katakatanitigiw ye sa olu ka sɛbɛnfura ko o ka se ka sigi sen kan ninnu ka laɲini dɔ yɛrɛ fana ye fɛn min ye o de ye péage ale saraliko ye ka taa se bolimafɛn kuraw olu dédouanement wariw olu ma ani finitigilakaw n'u o ye an ka ba polisilakaw bɛ ka bolimafɛn bolibele ni o ye bolimafɛn sen fila n'an ko ma ko motard ni ka o ta ka bolimafɛnw ni ka tugu olu nɔfɛ ko ka olu bɛɛ lajɛlen ni ka o jɔ u y'a laɲini fana ko dugu kɔnɔnaw la fɛn min ye camion belebelew ye ni n'a bɛ bɔ Kati ka taa Bamakɔ kɔnɔna o la ko ka dan sigi o boli ɛriw olu la ani ka tila tuguni ka yɔrɔ jɔ ka d'olu ma u b'u ka bolimafɛnw jɔ yɔrɔ min na. An bɛ taa
taga sikasokaw ulu feno walasa ka se ka wulubana nin ka ale kɛlɛ cogoya min na septembre kalo tile 28 san 2022 sikasokaw ulu feno o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni u ye wulu 78 nin ka ulu kɔni boloci fɛn min ye bagan dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ sa ale y'a yira k'a fɔ ko ni don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni baaraw bɛna to senna bolociw fo octobre kalo tile 5 nata san 2022 a laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka wulubana nin ka o kɛlɛ. Coronavirus boloci baara tako sabanan kɔni daminɛna Kolokanikaw ulu fɛ yen nɔ septembre kalo tile 28 san 2022 min ni u ka kɛnɛya ɲɛmayaso o y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na coronavirus boloci baaraw kɔni ale bɛ ka taa tako ɲuman o kan maa 3,000 olu kɔni bolo o cira coronavirus boloci tako fɔlɔ olu sira fɛ tako filanan fana na maa 2,000 ani maa 600 olu kɔni y'u ka boloci tako filanan ni ka o kɛ tako sabanan in na sa o kɔni min ni ale daminɛna septembre kalo tile 26 n'a bɛna to sen na fo octobre kalo tile 5 san 2022. An bɛ taa kokan kibaru la yanni an ka bi kunnafoni olu datuguta an bɛ taa Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna la bi septembre kalo tile 30 san 2022 Burkina Faso ale faba o kɔnɔna la sa marifacikan olu de kɔni mɛnna sɔgɔmada joona in na min ni a bɔra u ka kan o kɔnɔna la n'an ko ma ko babasi u ka faso jabaraniso yɛrɛ fɛnɛ o kɔni fana datugulen don a bɛ lɛrɛ dama dama o bɔ seereboloma dɔw ka fɔla ko fintigilaka dɔw de kɔni nisɔngoyara o da to olu kɔni ye marifacikan ni ka o bɔ ko nka fɛn min ye kumaɲɔgɔnyaw ye olu bɛ senna nin wagati in na u ka tɔnbolomaw ka taa se kɛlɛkɛcɛ tɔw olu masa kulu de kɔni sen bɛ nin ko in na tile dama dama kɔfɛ ni binganiwale kɔni taara ka u ka bolimafɛn dɔ ni ka o sɛgɛrɛ min ni a bɛ taga u ka balofɛnw ni ka olu di u ka jamana ale kɔrɔyan fan fɛ a kɛra sababu ye ka maa 15 ni ka olu de bɔnɛ u ni na hali n'o y'a sɔrɔ septembre kalo tile 29 san 2022 u ka jamana ɲɛma cɛmancɛ fanga ni o ye damiba ye n'ale kɔni wulila ni ka taa kɛlɛkɛcɛ ninnu ka taga olu n'u hakiliw ni ka o yira ɲɔgɔn na kɛlɛkɛyɔrɔ o yɛrɛ la nka o n'a ta bɛɛ kɔni fɛn min ye fintigilakaw ye olu kɔni ma nisɔndiya a ko la hali dɔɔni. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo gazɛ kɛra ni kunnafoni damadamani bi ni k'a da aw kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kunnafoni na ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ tɛnɛn don inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yanni an ka kunnafoni datugu sa an ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba o de ye tunga lafiya ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana o ma ka sababuya kɛ aw minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan aw bɛ fɛ ka aw ni ka so ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la aw t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na ka sababuya kɛ a bɛ waati caman bɔ n'a ye wari bila ka na mɔgɔw b'a dun aw ka so tɛ jɔ k'aw sago ye o tɛ tunga lafiya maaw ta ye a ye danaya ta ka da tunga lafiya maaw kan u b'a ka so jɔ ni k'a ban tan k'a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun tunga lafiya maaw ka tɔn bɛ yen n'an k'o ma ko pari kalo kalo i bɛ musaka bɔ n'i y'o musaka bɔ kalo 5 o kalo 5 ta villa tile kelen o bɛ ta ni ka o di maa kelen ma kalo 7 o kalo 7 duplex o fana tile kelen bɛ ta ni k'a di maa kelen ma o tuma a ye boli biribiri a ka se tunga lafiya maaw ma walasa aw bɛ se ka ni ka so ni ka o jɔ Mali o kɔnɔna la yan nɔ an ka jamana halisa ala ka pasiki ala k'o la n'a kɔnɔ ala ka jamanadenw ala k'an bɛn kelen ma ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman de ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.